mana ke suma dumani mena jajiro tole sino Gina jamma moya mole gina ebulora Koya de besa kanwa mo kale kale de diamana Gina dige simile kanwa moya mole gina jamma Gina ebulo ulo ba gina ebulora Ulo fajine gine ebolo moke gine jamma Tumere dum ya gine jamma lomle ya tibite banana Masa pula pura mona gine suda gine jamma Yoro kamaru gine mula Sumaila gine jamma Amena nyongola kwa bi mo jama ne be jine ko kalon ba yere la ka sore te jine tigiri Sumaila Mona ne ya mona ne sura ko ne ba mo ko bina bo ne ko e ma si mo ko me bo ne brahma yoro denge brahma ja bari ga nyine je vere brahma ja bari ga nyine ale ka fone kono mate yoro ka maru kono mo imma ko mana jo fe fana bo ne brahma welere yoro ka maru Jine ko ma ta bi ma fa jambe sranye ne jine ko ni ta bi manga ba de wadri jana sumuni dan dorodi imini yere ke jine bi ni to boye suma be je wala fa ni do kele be sumi mo
fait min mana ko fela ini boli papa bogoni kana yiri majo ya ya ki wala e bari gare ba mana ko wala e bari ga ba de wadi sumela do ya daga zudi yongo sumana ki yongo daga de bali tere ki yongo daga zudi yongo sumana ki yongo kuruka siru tere ki yongo daga zudi yongo la zudi yongo la sumana ki yongo daga bitere ki yongo daga zudi yongo la nage fula tini wala yangi fula tini sula buru sabri tu mana jana mala ina mi bibolo ni mana jinete ina mi bibolo ni tienlo ma ve bozulo ni tienrete ma ve bozulo abi do ta e tien do fana ta te tien yete fa de modere non te jine be mo ni vimbela jine be mo ni vimbela re mo be kene ka jine ba mbe bulu na ka da kene ka mo be ri ko ta da kene ka non te jine be mo ni vimbela kele imi yere ka jine digiri be manga jine mi bi bolo ni jine ma ke mona kodi ni jine ko ma ke mona kodi jine mi bi bolo ni asro jine yi bon ko la ma fe ko sulo ni asro jine fari yi la no ma fe ko sulo jine be to mo ni bi ko o be do yi bon ko la abe do yi fana la no jine mi bi bolo ni asro jine ni yi bon ko la ba fe ko sulo ni asro afana yi la no o be do suni fana na de ateke la gara avec ça dimana ka moja mori be manga moja mofa ko ade kayala dimana ka jina dibulo ko fiena fati an wadiri dimana ka jina dibulo ko fiena imama mata ma ko be ko wari mama ta ma aja be ko wari ala ye muso ye be manga ne to mangi fo mama ta manyana na to manso mobility to mene 100 million wari la fati an wadiri ka le jina digide fati ka te ko bola simi itu mana ka do ye be manga ne to me so ko wadiri la na hali ya vune kono ina faki jine tikiri Sumaila ya shi bondala manga afade wodiri ni ya shi fule kan no yere mo fe kan jabi ta ko ne kelebe dama sigile fle kan lo be no ido ni sigile fle kan lo be no i ko re sigile fle kan lo be no i ba fle sigile fle kan lo be no i fa fle me kene kan amekene me ka Sumaila ni e fade kene fana yede ni ma se ka minke ya mo di ma fosnine kaba buni dugula ye fade an wadiri kaba buni kana ba mo ko kana ayiri manjo ya si bonda la de wuli par wero lo be manna ni ga buli ma ke kwanza nyamba fe ko sululo ma fe kan jabi da ko ne kilifi jama ka dera da ko ne kilimbe jama ka tikele da ko ne kilimbe o do sunina ni ya zoro ye jine tigi yere e fana i mana kuma sisan bebe sawa ni fo de jine tigi yere i mana kuma sisan mo be tigi la da ko ne kilimbe jabi da ko ne kilimbe Amadou suko na saw imay kirkiri machine to de ka chab ma ko kono ya woni jine tigi tekele nande jine tigi do be yuru ma jo kono ya kaja dole musa de jine tigi la fi kamara nyenda minga musa nyeti tigi bakle jine ko ye ma hotla ni hey bama ko ya nyeti tigi be kan ne so jine wulutu ko so me fien to ken ve wuti balen fla ka so jine ko ya sama jine la le ni me na la de ka jine dan jine tigi la fi kamara kaja de musa de me barka de mal boro chamana barkan go folo yo no ko tele Imai ni jine bori ya kanga do ke wole ni ke ka keta Imai bok ma de bali jine tigi musa afle fara ko musa jine tigi ni fe wuti da le fara ko ne be barka da malo boro la sa malo tete ne malo wusu Tuma simila iti da ya kele naye nasoro jine ko e ko do dlaye parce que jine ko e ko e kien no ko e de no de la harate de Amadou ne de la ka vie ni politique ka kele ka dara ka seri no fe wallahi shi yoro manya no da bi gere chef de lawla kazumo Amadou ki ka jiru tigi doni ko ne jele ba kala sumala dunya ka ba buguni ya ka horo ya dia fa ne tien
nteri o de bɛ kɛri bulon fa Amadu ko a bɛ fɔli kɛ Buguni ale ti taa ngɔni kɔrɔ Buguni k'a fɔ ngɔni man d'a ye o tɛ dɛ mais bɛɛ n'i kanu fɛn don nin ye tiɲɛ ye n'i ko ko Buguni ko Cɛmala Maminɛba o y'ale ba ye kɔmɔtigi Jɛnfaden de y'ale ye ka bɔ Buguni n'i y'a mɛn jinɛtigi Buguni Simi k'ale de don i dansɔgɔ i dansɔgɔ i ni ko i dansɔgɔ a ko banabaatɔ caman b'a kɔ mais y'a ka denkundi ko fɔ a ye a ko ale bɛ na n'a ye denko sira kan o sira kan kuma in ti caya bɛɛ su 1000 di denba ma an kɔrɔ sisan ko denba ka ba fila don turu la ko mun den bara la n y'a fɔ denbaw ye ko hakili to a ka to ka dɔ mun fa fɛnɛ bara la dɛ Amadu ko ba fila d'i ma Amadu ko ka ba fila kɛ k'i da ɲamagoya ko ba fila bila bara kɔnɔ denba ka ba kelen filɛ lase denba ma a sigilen filɛ yen animatɛriw 200 jeliba 200 teleso 200 arabiso 200 kameramanu 200 o ba kelen filɛ ko Amadu k'i ka sɔrɔ y'a ka so sini Amadu k'an bɛ denkundi de la nɔn tɛ n'i ko ka kɛ suya ko fɛnɛ ye a b'o ɲɛdɔn sisan a bɛ se ka subɔ minɛ sisan ale bɛ se o fɛnɛ la k'a bɛ se ka mɔgɔninfin jɔlen kungo fɔ i da sɔrɔ ne ko Amadu an ma ɲɔgɔn ye ni putain mais aw bɛna ɲɔgɔn dɔn Amadu k'a bɛ tila ka ɲɔgɔn ye a bɛ kuma a bɛ fɛn f'i ye Amadu fɛn ma d'i ma dɛ mais ko i bɛna o fɛnɛ nɔ y'i ka hadamadenya la i da sɔrɔ ne ko Amadu k'a bɛ i ka diɲɛlatigɛ a b'a dilan k'a d'i ma sini i da sɔrɔ k'a ma fɔ i ma fɛn sɔrɔ dɛ mais ko n'i y'ale ta ye lajɛ k'i b'o fɛnɛ lakali i da sɔrɔ i ni ko i da sɔrɔ i da sɔrɔ ye cɛ i da sɔrɔ kana wolo maa bi ta yen nɔ tuma na wolo maa bi si na mɔgɔ lafiya kɔmɔ kana wolo maa bi si na dɛ tuma na wolo maa bi si na mɔgɔ la kuma bɔ dɛ ɛsini la nin na ayatollah sigiyɔrɔ la nka dɔn ka ye mɔgɔ lafiya kɔmɔ ye ya